Foli ni waleɲuman dɔ an bɛ o kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement les leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyed Cherif Ousmane Madana Haidara bɛ taama min na Burkina Faso jamana kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Dedugu laseli belebele kɛnɛ sigira sen kan yen ni ka labanna ka bɔ ɲamasegin kɛ ka ɲɛsin a Seyed Cherif Ousmane Madana Haidara mɔ. Wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ Joyila cercle tɔgɔ la olu ye cikomasegi kɛ ka ɲɛsin u sigibaw ma u k'a ma ko restitution parlementaire i cilen kɔfɛ fɛn minnu ma na fɔ ciba kun kan ka segin ka taa olu ɲɛfɔ a ye wulikajɔ kun y'o ye ka ba nin kɔ sɛgɛrɛ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma a Seyed Cherif Ousmane Madana Haidara Ansaru ɲɛjɛ yɔrɔ a bɛ taamana Burkina Faso jamana kɔnɔ waga Burkina Faba kɔlen kɔfɛ ni ka min ye kɔsegi ye k'o boloda ka ɲɛsin Bobo Julaso ma dugu min bɛ wele ko Dedugu karamɔgɔ Haidara a ye bisimila minɛ ye ni ka laseliba kɛ karamɔgɔ Haidara a ka laseli in senfɛ maa minnu ni olu bɛ nɔfɛ taama in na Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la Ustaz Mokhtar Bagayogo a n'a ka jatala Lutu Sidibe u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Haidara a ka laseli fanba o sinsinna fɛn min kan o ye bibi in na an ka diɲɛ jamanaw kɔnɔ maa minnu ni olu bɛ ka silamaya diinɛ bere fini ta k'o bere u yɛrɛ kan ni ka kokolo kɛ ni a ye danfaraw minnu bɛ silamaya diinɛ ni o tigilamaw ka kɛwale cɛ walawalali kɛra olu ka karamɔgɔ Haidara fɛ Dedugu kɔnɔ a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ silamaya diinɛ min ni Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye cira ni a ye diɲɛ mɔ ka kɛ hinɛ ye hadamadenw ma o tɛ ɲɔgɔnba si dɔ janko maa bɛ taa fɔ k'i bɛ taa baga i ma ɲɔgɔn ma ka a bɔnɛ a nin na a ko fɛn min bɛ o sɛmɛndiya silamaya yɛrɛ folikan ni o ye assalamu alaikum ye kɔrɔ min bɛ o la ni o bɛ a jira de k'a fɔ maa ni maa ɲɔgɔn a kan ka ɲɔgɔn dangaden wali kelen ka kisi ka o kisi ni ɲɔgɔn ye a ye i da se o ma barisabu ka da ka don dɛmɛnenw na karamɔgɔ Haidara ka fɔ la maa min ni silamɛw bɛ k'u yɛrɛ ɲini a ya walasa a ka se ka dɔn k'a fɔ nin tigilama ye silama ye man ka sera a nato ɲɛ bɛɛ salamu in o de kun ye foli ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko o bi sabali ani ayiwa lakana de kofɔ wali kelen o bi hɛrɛ de kofɔ kɛnɛ in senfɛ Dedugukaw fɛ yen karamɔgɔ Haidara maa ɲɛma dɔ ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma joli di yɔrɔ min bɛ Dedugukaw fɛ yen ni a sigikun de ye ka se ka maaw ni kisi maa minnu bɛ lujuratɔ gɛlɛnw ni joli ntanya bɛ u la joli bi ta yende ka kɛ olu la ka se ka u kisi nka min ye a ya santiri maa ɲɛma ye joli di yɔrɔ maa ɲɛma Usmani Kulubali ye a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ka jira k'a fɔ san o san mɛ kalo tile 12 ni o ye karamɔgɔ Haidara a ka bangeni san kunbɛnw ye ansaru minnu bɛ Dedugu olu bɛ bɔ ka caya ka joli di fi sabilila ka kɛ ka maa wɛrɛ ni kisi ko kumana ale yɛrɛ kɔni ka ala deli kun ye fɛn min ye ni o y'a sɔrɔla kalo kalo a y'a min ye ayiwa kalo tile 12 ye o ka taa k'o kɛ joli di ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ a tɔgɔ la a y'a ko de kun bɛ sɔn ka diya ale ye a ye bonyamasegin min kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma o ye diplôme ye waleɲuman don diplôme don ka ɲɛsin a ma ka sabu kɛ baaraw minnu bɛ ka kɛ kɛnɛya ko nasira ka se ka maaw ni kisi ni Dedugu ansaruw ka wulikajɔ ani u ka cɛsiriw ye karamɔgɔ Haidara yanni a ka Bobo Julaso sira ta dugu damadɔw bɛ yen a jɔra o yɔrɔw la ka sabu kɛ dugudenw kun bɔra ka caya kosɛbɛ k'a kunbɛn a y'a dugawu o kɛra ka ɲɛsin olu caman ma Dedugu ani Waga cɛ ka taa se Dedugu ani Bobo Julaso ma karamɔgɔ Haidara jɔra ninnu bɛɛ lajɛlen la furanjɛ la ni ka min ye dugawudon ye k'o kɛ k'o ɲɛsin limanaw ma. An y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ Joyila cercle tɔgɔ la Kulukoro mara la olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka ɲɛmaya ta k'a di honorable Mamadu Jarasuba ma ka sabu kɛ u ko fɛn min ma ko restitution parlementaire o tɛ dɔwɛrɛ ye a ya maa minnu ni olu bɛ sigi cercle kɔnɔ i olu ka ciden de ye o kumana i mana taa wasabulon kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛra jamana fɛ wasabulon kɔnɔ a ka kan kuma bɛɛ wasaden a ka ci kɔmasegin boloda ka ɲɛsin a sigibaw ma taama in bi don o de kadara kɔnɔ baningokaw taama in senfɛ bana n ka fɔ Joyila cercle la u ye a lajɛ degun minnu ni o bɛ olu kan Joyila cercle la ka caman fɔ honorable Jarasuba ani a taama ɲɔgɔn ye an ka maa minnu ni olu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ale ka walawalali bi an kɛ ka caman faamuya o la. U bɔlen kɔ Belekɔ Bankɔ
ani fana joyila wasadenw n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye n'an b'a wele ko collectif des députés de joyila n'a ɲɛma ye honorable Mahamadu Jarasuba ye ale n'a tɔw Dawuda Kulibali Bakari Fɔnba Yiri Keita ka fara Segu Fantamadi Tarawele kan u bɛɛ lajɛlen tun bɛ joyila mara la yasa k'u ka baarakɛlenw san 2016 kɔnɔ k'o walawala ka tila ka ɲɛfɔli kɛ u ka sigidaladenw ye baara min senfɛ sigidadenw u nisɔndiyara kosɛbɛ sabula u ladɔnniyara sariyaba minnu taara k'u don ba la an ka wasabulon kɔnɔna na wasadenw fɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye bi lajɛlen tun bɛ fɛn min kan n balimaw o tun ye assemblée ye sariya minnu voté session avril ani session d'octobre 2016 la ka na kumabaw de fɔ an ka joyilakaw ye kunu an tun bɛ fan na jama nana jama y'a lamɛn a projet de loi ninnu minnu tun bɛ jiko kan a projet de loi ninnu du tun bɛ kuranko kan a projet de loi ninnu du yɛrɛ tun bɛ jamana yɛrɛ ka budget jamana ka sɔrɔ 2017 la o taabolo an y'o fɛsɛfɛsɛ a projet de loi fana du tun bɛ yen min tun bɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u fana u fa ntanyana kɛlɛ la u tora kɛlɛ la ou bien se t'a a faw ye jamana yɛrɛ b'olu ta cogo min na n'an b'a fɔ ma ko l'institution des pupilles en République du Mali a tun b'o kan projet de loi fana dɔ tun bɛ min kan o tun ye mun ye k'u ka service national des jeunes fɛn o kɔrɔ ye di ka hakilina kelen di maliyɛnw ma ka Mali kanu don maliyɛnw la ka essayer ka bonya don a kɔnɔla la ka taa kalan dɔ kɛ kalo 18 donc n'o tun kɛra jeunes minnu bɛ togoda la jeunes minnu bɛ duguba kɔnɔ jeunes minnu kalanlen don jeunes minnu ma kalan u ka taa ka kalan dɔ kɛ u ka taa fana ka essayer ka métier dɔ kalan donc bolomadayɔrɔ kalan n'u nan'o la u b'a essayer ka t'o appliquer pour que sini ka fisa u ma donc o fana tun ye projet de loi ye o cadre kɔnɔ an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ nin fasoden ɲumanya baara in ni nin wasaden kulu kɛlen bɛ ka o tabi ko don ba la n'o de ye kɔmasegin ye sanga ani wagati k'o kɛ u ka sigidaladenw ye yasa k'u lalɔnniya u ka baara bolodalenw na o projet de loi bɔlen an ɲɔgɔn fana faamuya cercle taabolo la cercle taaboloba dɔ tun ye mun ye cercle haminaba dɔ mun ye ka bɔ joyila ka taa masigi ka taa kuwale kilo 100 ani kilo 60 k'o kɛ goudron ye a hami bɛ la u y'a fɔ de ko an k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye yanni 2018 cɛ a baara ka daminɛ k'a fɔ fana ka bɔ Fana ka taa Bɛlɛkɔ ka taa Kiɲa o sirababa nin n'o ye régional ye vraiment k'o lajɛ o bɛ se ka dilan cogo min na o tɛmɛcogo ka ɲɛ cogo min na k'o la fɛn kɛ mais hamiba min fɔra fana k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ko joyila mara yɛrɛ kɔnɔna la misisunya ka ca bagansunya ka ca o bɛ se ka kɛ cogo min na nin an ka fu siri o la donc o de kuma fɔra donc o bɛɛ fɔlen kalanko ni dɔgɔtɔrɔko o kumaw nana la ka kuma kun cɛ an ɲɔgɔn faamuyara a kɛra nisɔndiya ko ye donc vraiment an bɛ foli lase bɛɛ ma fɛn o fɛn yɛrɛ sɔrɔ ka na nin kuma na a diyara an ye an bɛ bɛɛ fo ala k'u bolo mɛn a la ala ka u ɲuman se u ka yɔrɔ la an b'a yira u la k'a fɔ ko nin kɔmasegin baara in n'u kɛlen bɛ ka a ta ka don ba la a kɔni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen nin wasadenw bolo yasa ka kunnafoniw caman di u ka sigidaladenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2017 kalafili minnu bolodalen don ka ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na ani ka tila ka koba minnu kɛra wasabulon kɔnɔna na ani nataw ka ɲɛfɔli kɛ u bɛɛ lajɛlen kan an bɛ a yira u la k'a fɔ ko nin baara in a na to sen na don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen masigi kɔnɔ yasa ko olu fana la kunnafoni wasaden ninnu ka baara kɛtaw kan ɲɛfurakɛlikɛ yɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ Yota o ɲɛmayaso conseil d'administration ka sigi 21 n'a kɛra ka bɛn ni araba février kalo tile 22 ye min senfɛ u ye a lajɛ baaraw minnu bɛ yen nɔ ni olu bolodara san 2016 sango ani minnu kan ka boloda ɲinan zan kɔnɔ san 2017 u y'u da don olu la k'olu walawala an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Yota a ɲɛmayaso ma ɲɛma o kun bɛ kɛnɛ kan ko kun bɛ o ka denbaya kɔnɔ Yota yɛrɛ a directeur o fana kun bɛ kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la maa min kun bɛ yen Kadi Jakite a n'a ka jatala Seydou Ɲare ɲɛfurakɛlikɛyɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko Yota olu ka ɲɛmayaso ka sigi kɛra sigi in senfɛ lajɛ mugana kɛnɛ kan hakilina minnu tara k'olu hakilinaw don ba la furakɛli yɛrɛ kadara kɔnɔ baara minnu kan ka boloda ani nafolo mugu min kan ka se ka Yota baara kɛ ani san 2016 décembre kalo tile 31 nafolo min labaarala Yota fɛ fo ka taa se an bɛ san min na n'o ye san 2017 ye nafolo min kan ka don Yota da fɛ olu de jateminɛra sigi in senfɛ san 2016
bara minnu kɛra o kɔnɔ o ɲɛsina san 2015 yota sera ka jaabi minnu sɔrɔ n'olu kɛra nafa ye k'olu jaabiw dumɛ san 2016 kɔnɔ. An ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen na baarabaw kɛla bari an bɛ fɛ ka surspécialité baara minnu kɛ n'o ye ɲɛ bana dogodogoninw yɛrɛ minnu tun bɛ taa furakɛ kɔfɛ n'an ka mɔgɔw tun se k'o furakɛ donc o hukumu kɔnɔna na o so jɔtɔla kanam ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ma an ye bâtiment sangaso 2 jɔ o la kanam ye o financement bɛɛ ta en charge a tola dɔrɔn so yɛrɛ kana inaugurer an b'o don de makɔnɔ baaraba filanan kɛla baarakɛlaw dɔgɔtɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔmisɛnninw olu fana taara kalan la jamana kɔ kan ka taa dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ayiwa baarakɛlaw bɛ yen baarakɛminɛnw bɛ yen an ye baarakɛminɛn dɔw sɔrɔ min yɛrɛ ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ yota la yan nɔ ni a bɛ n'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka banaw fɛsɛfɛsɛli la k'a faamuya n'a bɛ fɔ o ma OCT donc an y'o fana sɔrɔ ani minɛn wɛrɛw donc baarakɛla bɛ yen so bɛ yen baarakɛminɛn bɛ yen donc a tɔ ye sisan ka ŋaniya bila la ka baara ɲuman kɛ ka banabaatɔw ko wasa di olu ma bara an sigikun de y'o yan nɔ. hali n'o y'a sɔrɔ la baarabaw kɛra gɛlɛya dɔw bɛ yota kan. bon an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la n bɛ se k'a fɔ an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la mun na baara bɛɛ ko ɲuman ye musakako ye wariko de ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi na n'i ye hakɛ dɔ sɔrɔ faso sera ka baara dɔ kɛ nafoloko to fanfɛla la donc i bɛ baraka da yɛrɛ ye i bɛ baraka da ɲɛmɔgɔw ye jamana bɛ cogoya min na bɛɛ b'a gɛlɛya dɔn donc an bɛ baara kɛ n'o hakili fana ye gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan bi o ye kɛnɛko de kɛnɛko yota laɲininen don banabaatɔw fɛ don o don a jama ka ca donc kɛnɛ fɛrɛlen t'an bolo tuguni donc ni nana mobili munumunu ni jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo o gɛlɛya de bɛ ka na an kan dɔɔni dɔɔni. n'a ma ɲɛ k'a fɔ yota ale kɛn bɛ sinsinbere ye an ka jamana kɔnɔ yota ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ hali bi u kan ka cɛsiri baara de kan walasa mɔgɔw bɛ se ka furakɛ ka ɲɛ. ɲinan an ye baara minnu boloda an bɛ fɛ ka yota ka ɲɛta ka o de sinsin hali bi a b'a dɔn k'a fɔ yota de jɔlen bɛ mali la ani farafinna dugu caman ɲɛ furakɛ o ɲɛmɔgɔya bɛ yota de bolo yan nɔ donc an ye baara dɔw boloda a san 2 nin ye pour que ɲɛ dimi fasuguya dɔw bɛ yen nɔ o caman tun bɛ taa furakɛ jamana wɛrɛw la olu ka se ka kɛ an fɛ yan nɔ donc olu daminɛnen an bɛ fɛ ka olu de sɔnji la ka olu sinsin kosɛbɛ ka fanga don o la donc o tɛ se ka kɛ fo ka continuer ka baarakɛlaw olu kalan tuguni u ka continuer kalan fɛ minɛn minnu bɛ k'u bolo k'o baara minnu kɛ ka dɔ sɔrɔ ka fara o baara ninnu kan tuguni ni ka to ka kuma ɲɔgɔnya don an ni an ka banabaatɔw fana cɛ parce que an kelen tɛ baara kɛ yan ni an bɛ baara ɲuman kɛ banabaatɔw de don donc an bɛ mun na yan nɔ baara bɛ kɛ cogoya jumɛn il faut que olu fana k'o tɔgɔ dɔn donc ɲinɛ an ka baara fanba bɛna kɛ communication de kan ka taga olu ma mɔgɔw ka yota lakodɔn a baara bɛ kɛ cogo minnu na a ka nafa ɲɛ o ye. hakili jiginna yota ka baara de ye jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ hakilina minnu bɔ k'u bin an'u ka fɛɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛdimibana kɛlɛli kadara kɔnɔ ka se k'o don ba la a ka baara ye k'i cɛsiri walasa a bilalen don minɛn min kɔnɔ an ka farafinna kɔnɔna na a ka se k'o jɔyɔrɔw fa. Kɔduguni ye dugu ye min bɛ Barawuli cercle la ani Kɔnɔbugu cɛ kilomɛtiri 10 don Segu mara la yen de sugandira ni ka o kɛ kɛnɛ dɔ sigiyɔrɔ ye kɛnɛ min ni a ɲɛsinnen don denmisɛnnin ka baloko dɛsɛ kɛlɛli ma u k'a ma ko malnutrition. Kɔduguni a n'a lamini dugu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ye Croix Rouge min ni o ka cɛsiri kɛra sababu ye ka baara in nɔgɔya dugumaw ye a jira k'a fɔ a ka kan nin n'a ɲɔgɔnna hakilina ka sigi sen kan ka sabu kɛ ni maa min ko denmisɛnnin ka baloko dɛsɛ kɛlɛli o kɔrɔ de ye ko ka sini ɲɛsigi jɔ bari sabu ka da ka sini ɲɛsigi dulon bɛ maa minnu na o ye denmisɛnninw de ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Shirifila TV Jabarani tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe. walasa ka baloko juguya k'o kɛlɛ k'o bɔ denmisɛnw wɔrɔ la n'an b'a wele ko malnutrition aiguë projet belebele min bilalen bɛ sen kan Croix Rouge malienne fɛ Baraweli mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔduguni a n'a laminiw u kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda yaasa ka denmisɛnw minnu si bɛ taa kalo 1 ka taa se san 5 ma ka u dɛmɛ an'u bangebagaw baloko juguya kɔlɔlɔw ma. Bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kɔduguni an bɛ journée de plaidoyer la Croix Rouge ka baaraw bolo kan. Parce que ni journée de plaidoyer ni kɛra commune bɛɛ la Barawuli cercle kɔnɔ
an bɛ nin kɛ également sescom caman na barawuli fɛn kɔnɔ an ka mɔgɔw bɛ barawuli sescom 26 bɛɛ an ka mɔgɔ b'a bɛɛ la an ye projet in kɛ ka barawuli dugu 251 an y'o o de fara ɲɔgɔn kan an bɛ baara kɛ nin fɛn bɛɛ nin dugu ninnu bɛɛ la an bɛ baara yɛrɛ kun fɔlɔ ye jumɛn ye o ye ka denmisɛnninw ka balokojuguya kɛlɛ denmisɛnnin jumɛn ka taa wolodon fo ka taa se san 5 la an b'a yira la k'a fɔ ko balokojuguya ale ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin kɛnɛya ma wa a kɔlɔlɔw ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn minnu si tɛ san 5 bɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko san o san diɲɛ kɔnɔ denmisɛn ma 55,000 minnu si tɛ san 5 bɔ olu kɔni bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ k'a sabu kɛ balokojuguya ye. Lajɛ min kɛra an fɛ Kɔduguni yan nɔ balokojuguya kɛlɛli kama lajɛ in kunba kun ye dumunifɛn minnu bɛ sigida kɔnɔna na o dumunifɛn nafa minnu b'u la k'a fɔ dugudenw ɲɛna walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na ka balokojuguya kunbɛn sɔnni a ka se u tali ma furakɛli ma u ka balokojuguya kunbɛn ne bɛ se ka min fɔ Kɔduguni musow ye o ye u ka kɔn ka balokojuguya kunbɛn u ka fisa balokojuguya k'u denw minɛ ani ka saniya kɔnɔna na ka denw ladon ka ɲɛ saniya kɔnɔna na walasa k'u kisi banaw ma n'o bana ye n'o ye kɔnɔboli n'a ɲɔgɔnnaw ye ani sɔgɔsɔgɔ ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka balokojuguya lase denw ma u k'o jateminɛ n'u y'o kɔlɔsi u denw na u ka se dɔgɔtɔrɔsow la joona joona ani an ka CVS minnu bɛ sigidaw kɔnɔna na olu ka bololamini fɛnɛ kɛ walasa ka balokojuguya an ka kunbɛn joona sɔnni a ka juguya denw na kɔni. Ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta Kɔduguni a n'a dafɛ lamini Baraweli mara kɔnɔ k'a ɲɛsin balokojuguya kɛlɛli ma n'a bolo dara Croix Rouge Malienne fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sigidalamɔgɔw bolo sabula a kɔlɔlɔ ka bon an ka togodala duguw kɔnɔ. Projet mun bi yan Baraweli mara la ni an b'a fɔ a ma projet de prise en charge de la malnutrition aiguë et prévention de la malnutrition assise communautaire o ti dɔwɛrɛ ye bamanankan na projet mun bi yan balokojuguya kɛlɛli kunbɛli ani a kɛlɛli o hukumu kɔnɔ ka taa se fo an ka sigida togodaw la donc an y'a fɔ projet in bi tali kɛ san 2 de an kɔni san 1 ban ka ban bari a daminɛna depuis 2015 novembre kalo donc a bi kuncɛ san 2017 octobre kalo la donc projet in jɔsenw ka ca bari balokojuguya ni y'a mɛn i bɛ balokojuguya kɛlɛ fo i ka i sinsin fɛn dɔw de ka Croix Rouge jigi a ka volontaires ye o projet fana ye volontaires former k'u bila balokojuguya in kɛlɛli kɔnɔna na donc a kɛlɛli in bi ta jɔsen ni jɔsen de bari n'i y'a mɛn i bɛ balokojuguya kɛlɛ f'i k'a dɔn fɛn min don fɔlɔ a bɛ na cogo di donc an ka animateurs ni Croix Rouge volontaires minnu bɛ sigidaw la u bɛ barow kɛ u bɛ bɔnyew kɛ u bɛ tobiliniw kɛ Croix Rouge ye tobilikɛminɛn di dugu 245 bɛɛ ma Barawuli mara la a dugu kelen kelen bɛɛ CVS bɛ yen minnu bɛ se ka volontaires n'an b'a fɔ ma volontaires minnu bɛ se ka tobiliniw kɛ ka recette équilibrée o dumuni nafamaw tobi an ka sigidaw la walasa denw bɛ se ka kisi balokojuguya ma cogoya min na. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko balokojuguya ni fɛɛrɛ ni dabaliw ma tigɛ k'a kunbɛn ale kɛlen don bi jɔrɔna koba ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛbaga jɛkulu ani kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen Croix Rouge Malienne b'o la k'a sababu kɛ kɔlɔlɔ jugu minnu b'a la n'o yɛrɛ kɛra denmisɛn saya sababuba ye an bɛ waati minɛ ko bi nin projet maaw u kɛlen bɛ ka wuli kajɔ bonya bi Baraweli cercle kɔnɔ yaasa ka balokojuguya k'o kɛlɛ k'o ban nin wɔrɔ kofɔlen in na. Société coopérative simplifiée des producteurs de lait o ye maa minnu bɛ yen ni olu ye nɔnɔ baarabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bagantigiw u ka jɛkulu don min sigilen don sen kan nɔnɔkɛ yɛrɛ kama ka lajɛ ka cakɛdaw sɛgɛrɛ cakɛdaw minnu ka baara bɛnnen don nɔnɔkɛnɛ bayɛlɛmali ma ka se ka nɔnɔ kɛ ka olu labɔ u bilama kɛmɛ k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ maa minnu ye lakanatigilamɔw ye ni olu bɛ jɔ sirakun na k'u ka degun barika bɛ ka bonya ka ɲɛsin u ma laban min kɛra o kɛra ni nɔnɔ litiri 1000 ɲɔgɔnna de ye sɛbɛnkɔrɔw bɛɛ lajɛlen dafalen kɔfɛ mɔbili la mɔbili min ni o bɛ taa ni nɔnɔkɛnɛ ye cakɛda ninnu na ka taa bila ye walasa u bɛ se ka bayɛlɛma o n'a ta bɛn mɔbiliw minɛnen tora
fo ka kɛ sababu ye ka nɔnɔ litiri 1000 in kɔni tiɲɛ ka sababu kɛ nɔnɔ kɔni a y'a fɛn damadɔ kɔni bɛ Ala taala y'o ye ni a tɛ sumaya kɔnɔ a ka ye gonimani na n'a bɔra o labɛn a bi laban ka tiɲɛ a y'a nɔnɔ litiri 1000 in kɔni ɲɛna min ye société coopérative simplifiée des producteurs de lait maaw ye u y'u ka nisɔngoya jira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a babu sentigi Seku Jalo an ka ale ka fɔtaw jateminɛ. Coopérative ani fédération mɔgɔ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni cadre kɔnɔ Mali kunkan ko la nɔnɔ an bɛ o de kama mobile fila min garelen ni ye sisan an bɛ se k'a fɔ mobile ninnu ka ca axe ninnu bɛɛ la o bɛ taama n'a ye ka nɔnɔ lasago ka di ka taa di maliyɛn denw pour que k'a ɲɛ k'a fɔ fédération kɔnɔ an tɔɔrɔlen kun jumɛn na polisi t'an ye piri fan bɛɛ la an bɛ don nɔnɔ d'u ma an b'u deli papier b'an bolo mais tout ça la taa ɲɛ bi kɔni y'an ka mobile minɛ litre 1000 de bɛ mobile nin kɔnɔ an jɔlen mobile nin kɔnɔ nin na litre 1000 dafalen de b'a kɔnɔ bon nɔnɔ nin wulila ka taa n'a ye Malien la o y'a kunbɛn pont sabanan ni kɔfɛ la o y'a mobile jɔ yɔrɔ la cɛ y'a yira olu la chauffeur y'a yira olu la mobile ni filɛ nin ye nɔnɔ de b'a kɔnɔ nɔnɔ tiɲɛ nɔnɔ tɛ temps ba ta n'a a tɛ kalaya la dɔrɔn a bɛ sumaya ba la sinon a tɛ sɔn nɔnɔ tɛ se ka to camancɛya la k'a waati jan ta a tɛ se o y'a laminɛ ka mobile chauffeur y'a papier d'u ma o ma sɔn a y'a kile d'u ma o ma sɔn o y'a laminɛ ko chauffeur fo ka kondi ka taa n'a ye dɔrɔgu t'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔ maliyɛn ka produit de b'a kɔnɔ an paralen ɲɔgɔn pour an éleveur ka hɛrɛ sɔrɔ an ka taa n'a ye ni nɔnɔ fitinin Malien la litre 1000 ka taa di Malien ka wari la segin pour que bagantigiw ka fɛn sɔrɔ o y'a laminɛ ka mobile minɛ ka taa n'a ye voirie la ka bɔ 10h 11h midi ko mobile bila a sɔrɔ nɔnɔ tiɲɛna bon nɔnɔ seginna ka na filɛ ɲɛ sisan coopérative ka perdu de don fédération ka perdu Mali perdu de don an don an mɔgɔ tɛ fanga kɔ la an mɔgɔ bɛ an ka baara de la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Burkina Faso jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa ka marika Christian Kabore ye yɛlɛma don jamana ɲɛmaayaso la u k'a ma ko remaniement ministériel a yɛrɛ tun kɛn kun bɛ k'i jɔ ni minisiriso min ye a kɛlen ka fanga ta ni o ye sɔrɔsiya minisiriso ye a ye a lajɛ k'o bila maa ka bolo kan maa min ni o ye a yɛrɛ masurunama ye u b'a jira k'a fɔ sɔrɔsiw tɔgɔla minisiriso a bɛ kɛ minisiriso de ye a danna sa nka maa min bilara sɔrɔsiw ka minisiriso kunna o ye maaden ye min kun bɛ denmisɛnniya minisiriya la u k'a ma ko Jean-Claude Bouda jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore yɛrɛ masurunama ba don ale bɛ kɛ sɔrɔsiw ka minisiri ye maa min ni o kun bɛ jamana kɔnɔna lakana ni minisiriso kunna ni u faralen kun don ɲɔgɔn kan a bolo a y'a mara yɔrɔ ko minisiriso ani a y'a mara cɛmabɔli minisiriso o bɛɛ fara kun bɛ ɲɔgɔn kan Roch Marc Christian Kabore ye a lajɛ nin gouvernement kura in na k'a titula ye mara min ye jamana kɔnɔna lakana ni minisiri ye a y'a o bɛɛ a danna mara yɔrɔ ko ni mara cɛmabɔli minisiri o bɛɛ a danna lakana ni minisiri jamana kɔnɔ o ye Simon Compaoré ye a y'a Simon Compaoré ale yɛrɛ ye maa ye a bɛ deli ka kɛ Burkina Faso faaba Ouaga maire ye o tɛmɛnen kɔfɛ Roch Marc Christian Kabore ka fanga ɲini jɛkulu a y'a o ɲɛmaa danga fɛnɛ don a y'a maa min ni o bilala mara yɔrɔ ko ani mara cɛmabɔli minisiriso kunna o ye Simon Sawadogo ye minisiriso min ni o ɲɛsinnen kun don kuranko ka taa se dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sirakow ma olu fɛnɛ tilala fila ye maa min ni o kɛra a y'a kuranko minisiri ye o ye maa ye min ni minisiri kɔrɔ kun don u b'a fɔ o ma ko Alpha Umar Dissa a y'a dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sirako minisiriso o bilala maa min ka bolo ka Umaru Idanen don a y'a maa saba wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ donna gouvernement na o maa sabaw Alkasum Mayiga o bɛ sanfɛ kalanso kunna ani Nicolas Meda o bɛ kɛnɛya kunna ka taa se Aja Fatimata Ouattara Sanoma o bɛ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw yiriwali économique numérique kunna minisiriso gwɛlɛ saba minnu bɛ yen nɔ yɛlɛma ma don olu minisiriw la ni o ye jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiriso ka taa se kiiri minisiriso aya ani sɔrɔko ni musakako minisiriso olu mɔɔw ma fali Nigeria ka jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Nigeria ka denw ma a chrétien ani a silama wasaden dɔw de y'u sebɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa bɔ a ye Angleterre faaba la Londres ka sabu kɛ ŋunuŋunu caman de bɛ Muhammadu Buhari jamana ɲɛmaa kunga ka fɔ ko bana gwɛlɛnna sɔnga ye a la min kɛn bɛ ka dɛsɛ ka don jamana kɔnɔ a ko kɔni tɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don bari sabu ka da kan ni y'a kalo kelen jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari kɔni ka mankutuw ma se ka sidɔn fɛn min bɛ la o ma se ka dɔn ma caman kɔni b'a dɔn k'a fɔ bana ko de don nka bana kelen min don o ɲininkali tɔ min bɛɛ nka wasaden minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa bɔ a ye Angleterre faaba la Londres o ye Sénat wasabulo kɔnɔ wasadenw ani Assemblée nationale a senfɛ
a ye kunnafoni di dɔ kɛ nka o kunnafoni yɛrɛ fɛnɛ diba fɛnɛ taara kɛ a ka kɔrɔsigi dɔ de ye u ko min ma ko conseiller spécial la Femi Adesina o ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari a bɛ wasadenw fo olu minnu y'u to jamana kɔnɔ k'a lapasa k'a fɔ maa minnu bɛ ka a jate k'a fɔ ale ban mangɛnɛ ko a degunnen don ni u ye a jira k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna degunba tɛ la k'a bi o bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin wasaden ninnu ma ka labana ka min ye chrétienw ye ani silamɛw minnu ni olu bɛ Nigeria kɔnɔ minnu ye dugawudon kɛ a ye k'a b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ wale ɲuman dɔn ko jamana ɲɛma kun man na nin bɛɛ lajɛlen kɔni nkamɔ nka tuma min na ni a sera faaba la Londres Angleterre jamana kɔnɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw de labana ka jateminɛ k'a fɔ ko a tɛ se ka labila nin cogo in na a ka taa a bɛ wajibiya a fɛ a ka lajɛ ka waati dɔ di u ma hali bi u ka jateminɛ kɛ a ka kɛnɛya kunkan maa min bɛ a nɔ na jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ la o y'a yɛrɛ ka danga ye professeur Yemi Asi Mbajo bana kelen min kɔni bɛ la o ma sidɔn nka nin da siɲɛ fɔlɔ fana ye Muhammadu Buhari ka taa furakɛli la jamana kɔ ka min kɛra o kɛra sango kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ o kun ye tulodimi ye nka nin sen da bana min don o fɔ n dɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana ɲɛma kɔrɔ Muhammadu Kadafi min ni ale bɔnɛna a nin na a denkɛ Saif al-Islam a denkɛ filanan min bɛ bolo la ni a ka kiriw kɔni tigɛra cogoya dɔw la ka sabu kɛ fangaw tɛ kelen ye Libi jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka fanga don i ka kɔnɔna Tripoli ka fanga bɛ yen Tobruk ka fanga bɛ yen minnu fɛnɛ bɛ u ka maraw kɔnɔ ni u ka maramafɛnw ye olu fɛnɛ n'u ka fanga bɛ yen jɛnsɛrɛkɛna ni tɔnba Nations Unies n'an bɛ jaabi dɔ bɔ k'o bi ka jira k'a fɔ Saif al-Islam Kadafi denkɛ ka kiriw tigɛra tigɛcogo minnu na ko u ma kɛ sariya kɔnɔ olu ka laɲini kun ye de a ka bila Cour pénale internationale CPI ka bolo kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2015 juillet kalo la Tripoli fanga min bɛ yen o ye kiri sigi sen kan Saif al-Islam kɔ ka jira k'a fɔ ani falindo kɛ ka kan u kama ko condamné à mort ka sabu kɛ ko kɛlɛ kɔnɔ ko facogojugu ko a kɛnɛ kɛ ka yamaruya di olu ka kɛ aya min ye kiri wɛrɛ ye o labana ka sigi sen kan ka jira k'a fɔ tuma min na Libi ka denw wulila Muhammadu Kadafi nɔfɛ ko maaw lajabara ko a bɛ jalaki o fɛnɛ na an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ kabini san 2011 ni Muhammadu Kadafi ka fanga kɔni binna maa minnu ni olu ye Saif al-Islam minɛ o ye maaw de ye kulu maramafɛntigiw don u bɛ Libi tile bi yan b'a fɛ a kuluma yɔrɔw de la u kɔni b'an bɛ ka Saif al-Islam di fanga wɛrɛ ma ka jira k'a fɔ olu ka maa de don wa k'u dan tɛ Tripoli fanga fɛnɛ na ni u kun ye Saif al-Islam di ko u kun bɛ sɔn ka a labila a bɛ se ka boli cogo min maa 30 ani maa 7 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ni olu fɛnɛ minɛnen don nka jɛnsɛrɛkɛna ni tɔnba Nations Unies kɔni y'a jira k'a fɔ kiriw minnu sigira sen kan ka ɲɛsin u ma ko u ma kɛ kiri jɛlenw ye ka sabu kɛ ko u dogolen mɛnna yanni u ka yɔrɔ dɔn dɔw yɛrɛw ko u lajabara nka min ye lapasaba ye o ma se ka sɔrɔ u la ka se ka u lasaba ko u lapasa ko b'a jira k'a fɔ kiri a ma tigɛ a ɲɛ kan maa wɛrɛw minnu fɛnɛ minɛnen don ni olu tɔgɔw jɛlen don maaw hakili fɛ o ye Kadafi yan'a ka fanga ka bin maa min kun bɛ lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen kunna renseignement Abdallah al-Senussi aya ka taa se al-Baghdadi al-Mahmoudi ma aya ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen don ka fara Saif al-Islam kan Congo Brazzaville jamana kɔnɔ maa min ni a kun bɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kunna u ko a ma ko colonel Marcel Suru dabama ka wele sera ale ma ka to kaso la jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso bolo ka sabu kɛ wulikajɔ kɛra a nɔfɛ ka minɛ ko mugujugu min ni o wulila wale kelen a yamaramafɛn lasago yɔrɔ min ni o bɛ Congo Brazzaville faaba dafɛlaw la ni o furuna san dɔ la a y'a ka maa 100 ɲɔgɔn na bɔnɛ ani na ni ka maa caman kɛ ka sigiyɔrɔ bila ko maa in de kɛ dina kɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka baaraw kɛ u kɛcogow la nka dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ maa min don ani jamana ɲɛma yɛrɛ de kun bira ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o kumana soti kala de taara ka da dabi kun ni ani jamana ɲɛma don ni Sassou Nguesso fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔ a labana minɛni na ka don kaso la aya min ye maa in ye colonel Marcel Suru dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a fatura kaso la a ka lapasaba dɔ kɔni bɛ bolola bi min fɛnɛ lasago bɛ u ko a ma ko Ludovic Esu o kɔni minɛ kun ye fɛn min ye jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso n'a ka fanga ka fɔ la o ye de k'a fɔ ani maa laban min kumana o ye de o kumana a ka kan a ka minɛ ka lasago ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a la kun min ni o kɛra sababu ye ka maa in mɔnɛ a nin na wali kɛlen ni a dɔnyɔrɔ bɛ colonel Marcel Suru ka facogow la nka kabini kɔrɔfɔ in mɛnna lapasaba tɔw fɛ Congo Brazzaville faaba la u sina ka baaraw bila fa bɛɛ lajɛlen la Brazzaville ye baara bila cogo min na duguba min bɛ wele ko Pointe Noire o fɛnɛ lapasabaw ye baara bila o y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye u ka maa minɛnen ka to bolo la ko barisabu ka d'a ka sariya ko ni ma ɲa k'i bɛ lapasaba minɛ ni o ye avocat ye fo o ka sɔrɔla de a bɛ jɛkulu min kɔnɔ ni o ye baro ye o batoni ye ɲɛma o ka sɔrɔ a y'a minɛ yɔrɔ la a y'a ko nin ji ma se ka kɛ
o kumana olu b'a lajɛ ka baara bila fɔ segin ka kɛ ko in ka maɲi ka labila a ko kɔni nzɛbɛ kɔrɔ gwɛlɛyalen don o de fana bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni la laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma